لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سابق للكلك نوره لا إله إلا الله ورحمة للعالمين زهوره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين ثم آمين mbe ala tanu ka ala fo ka ala wala imando ka kanumbakaw fo ka kanumbakaw wala imando ka yini ala fe ala ka hereke anan kanumbaw yi anan flebaw yi ani video like baw ni a partager belajele ka yini ala fe ala ka nuga sound chaya ala ka here chama be ala bodu ala ko di am belajele ma aw bismillah aw dangana anga ni emission bay sanfe no de doni blowing billah si abal makani aw dinga Sheikh Mohamed Koulibaly no ba fa ko basegu ka bo ko bangoni flabugula alhamdulillah mbe ni emission la se sanga naka wati kuma dawla darlo bina voyage la kalwaduna o de betoka video nu sena sumaya o ngambi ho hakato bilebele ni an kanum baw fe parce que ni ay baro barnad de menaka teme sankere kalo kere wati chamanka ibine ka fo ni kanum baw te o kuma bi josira o ngani ay ko bi ga continuité kata wati be pro de bena ti kuma be waira ka fo kanbo de bila ni amenyo na dun batalate nyuma nyuma de bila ola kanbo folin ko fe am malien dem be fo mono ka fa fe ambe national village fo mono ka jien fa fe ni islamia ka foli ka soli cha ala kram muhammadu ka le mi kero village ka nyamai ayina ala fala kan nafani ala kana sumu village buyanu barkai o ko fa alhamdulillah angani jamu kan sigikun wala ma annakun wala ma akriyekun kun klempe min bala o de armadum bi kono na film min kono ala kramandum bi kono na film min kono ala kramandum bi joro min kono onye fitini min famu ala ka doni ginola am misika ke to di armadum bo kono na filini joro ni kamanagani hamiuna ola ambayini ala fe ya rabbi mo mun ga sawbe ambulu ala ku kunshi amma mo mun ga sawbuti ambulu ambayini dalba masala fe ala ka u kunshi worla u ka sawbi sororum ala ka hera chama ala ko di ambela jilema labon hunyuma ala ko di ambela jilema ala ka ambela jile kanda ala ka doja bi ala ko dama ola anya kanu bi alhamdulillah ka boni ginuba mi bi ka lase ala kramanduma u biseka min ta ka barakenai min ni akomancha sakafatala mishifatala kaminfatala bafata ala nimbo fashitala doron ka anashila benenta ka ako watila nabi fo o ana delima ko kalo yele naflo bara ale bike ka nashibo ka ban na nashidira ema eminye akamba ebe fe ka naflo soro kalo mana bot mambena kalo yele nkoro ebi boki jo kalo yele ni koro ka jike filin kura kono filin mi baramake ala hanna soro ebi jamana mi filin soro ka gelenyi ebi take o jamana ka mina valerma do wala dala minaw o kuma na ibo o kurama do nyini ka jikala jimi ni ama utiliser fro abe famu o kuma na kasoro ka nasiji nkala ka nasiji ne ibolo sisa ibi ka hami fo alaye ki to kalo yire nkoro ye ka ira alala kalo bi fale kalo ka o kuma na ebi fe ka fale na frotiku ka ebi fe ala mi sona ka ni kalo yi fale kalo ka o kuma na ala ka ere fale na frotiku ka ni kalo mi fle ka bangi ikumi kalo klitan nani shu jembe bala bolo seke ka datuku a yirenti majini ati matoro bi nya jwala fu nya fleli hakeda o kuma na ala ka to enini jugu ka eye ni sorotike en kono imbo be hami mina furuko do ati fenkelenke ngamuna anyi na furu di ama ka daka aramade famba aramade somba beka hami munde ngal lahle ka fale ni jumende ni wari soroli bonheur chama ni sokro soroli ni finingaraw doni ngaye ko bawna
o kuma na e min bɛ damanda la o, e min bɛ tunga la o, e min bɛ sugu kɔnɔ o, e min ye commerçant ye o, e min ye débrouiller o, ni nasi in dabɔra bɛɛ de kama, bɛɛ bɛ se k'a ta. Nka nasi in yɛrɛ tana ye fɛn fila de ye. Fɛn fila de bɛ yen n'i y'o kɛ nasi in talen kɔfɛ, a kolen kɔfɛ, n'i y'o kɛ, o de bɛ a don jaabi tiɲɛ k'a kumaniya ka bɔ e fan fɛ. O de ye fɛn fila jumɛn ye? A fɔlɔ fɔlɔ, adamaden jigitigɛ. Adamaden jigitigɛ qualité ka ca. A belebeleba ye suɲɔni de ye. Mɔgɔ mɔgɔ ye ni ala deli in ko, ala deli in kolen kɔfɛ, yan'a don jaabi waati cɛ, don jaabi man jan. Yan'a don jaabi waati cɛ, ni i ye mɔgɔ dɔ jigitigɛ n'a bolofɛn tali ye, o kɛra nafolomafɛn ye, o kɛra nafolo yɛrɛ ye o kɛra jigitigɛ sugu o sugu ye, a tɛ jaabi e bolo. A filanan ye jumɛn ye? Jɛnɛya. Olu de bɛ ni ala bato in, ni ala deli in, o de b'a fanga ban. Diɲɛ fɛn o fɛn bandon b'a la. Téléphone n'i y'a don courant na a bɛ charger, a bɛ kɛ 100% ye. Nka n'i tora ka utiliser a bolen kɔfɛ courant na, a bɛ bɔ 100% na, a bɛ na fɔ 0 la. O kuma na ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn o fɛn n'a b'i bolo, n'i m'a minɛ cogo ɲɛ, ala bɛ se k'a minɛ i la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma. Ala deli ye tiɲɛ sababu de don. Nasi n'i y'a ko, i b'i ka hami de fɔ daliba masa ala ye, kamanika min bɛ e yɛrɛ la, papier ko de don wa? E ta ye papier ko de wa? An b'a dɔn diɲɛ jamana tɛ yen, kalo tɛ bange jamana min kan, o diɲɛ jamana mana fɔlɔ an t'o dɔn, komi diɲɛ ka bon. Nka anw ma deli k'a ye fɔlɔ ko nin dugukolo in sanfɛ ko kalo tɛ bɔ yen. O kuma na o b'a yira ni ala deli in bɛ se ka don diɲɛ fan bɛɛ fɛ. N'a dir'i ma dɔrɔn, e dan ye mun de ye? N'i ye cɛ ye, i dan ye koko 3 de ye. O kɔrɔ kalo in kɔnɔ, i b'a ko koko 3. N'i ye muso ye, e dan ye koko ba 4 de ye. O kuma na kalo mana bange, k'a ye kalo yele, i b'i jɔ kalo yele de kɔrɔ, i b'i ka nisɔndiya kanw fɔ daliba masa ala ye. Nin ye nasiba ye dɛ. Nin ye ala deli gɛlɛnba ye kosɛbɛ. An b'a wele ko kalo yele nafolo baara, walama kalo yele ɲɛta. A bɛ faamu. O kuma na ni mɔgɔ bɛ nin nasi kofɔlen in na, i bɛ weleli kɛ, walama i bɛ vocal ci WhatsApp la k'a fɔ kalo yele nafolo baara walama kalo yele ɲɛta, e mɔgɔ bɛ a nasi nin hakɛ in na. O kuma na a bɛ an bali yɔrɔ bɛɛ k'i ka adresse k'a la, k'a ci ma f'i jabala la. N'a ser'i ma, o kuma na ko tɔw bɛ i yɛrɛ bolo, fɛn compliqué tɛ, parfum tɛ k'a la, foyi ale mɔgɔ bɛ dɔrɔn e k'a sɔrɔ dɔrɔn mun de bɛ yen sisan, i k'a ko. N'i y'a ko, ala kama i b'a ko lajɛ ni min b'a la. Yan'o kalo in b'i ban, n'i ka ɲɛnamaya b'i falen, walama n'a t'i falen, an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Wa an kɛlen don ka fɛn in, ala deli an kɛlen don k'a sɔngɔ nɔgɔya kosɛbɛ. Mun kosɔn bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na, ka d'a kan diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ. Diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ. Diɲɛ bɛ ka gɛlɛya. O kuma na an b'a ɲini ala fɛ ni tun b'an bolo bi, k'a di kanubaw ani lamɛnbaw ani lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. O kɔfɛ maa min bɛ se turabu cili la, an bɛ fayida kelen di. Maa min bɛ yen n'i bɛ se ka turabu ci, e ka sɛfan kelen pe ɲini, sɛfan den kelen dɔrɔn. N'i ye sɛfan kelen ɲini, i jija i ka turabu dɔ bɛ yen n'o o de ye adama ye, garijɛgɛso den. I bɛ adama kelen pe, i b'o ta turabu 16 in bɛɛ la, ani jumɛn? Nafoloso den, n'o ye garinya ye. O kuma na i bɛna adama in ci siɲɛ 7, bawo ka d'a kan ale yɛrɛ ye tuguda 7 de ye. Sɛfan in k'a banamini ni o ye, ka garinya don a kɔnɔ. N'i ye garinya don a kɔnɔ, i b'a da, i b'i tɛgɛ d'a kan, i n'a fɔ n tɛgɛ da min micro in kan cogo min, i b'i tɛgɛ da sɛfan in kan, ka sɛfan sigi duguma, k'i tɛgɛ d'a kan, k'i makasi ala la. Ni turabu bonya ye, ni turabu jinɛw bonya ye, ni turabu ruhaniyaw bonya ye, ni kɔsɔnni kama ye, kɔsɔnni kama min bɛ turabu la, bonya ani barika ani hinɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw min bɛ turabu kɔnɔ, ala k'a kɛ turabu bonya kama, ala k'a kɛ turabu dabaw bonya kama, ala k'a kɛ turabu tɛmɛna dugu o dugu fɛ o dugu bonya kama,
ala ka kɛ tɔrɔbu masaw bɛɛ lajɛlen bonya kama, tɔrɔbu jinɛw bɛɛ bonya kama, a malɛkaw bɛɛ bonya kama, a adamadenw bɛɛ bonya kama, a kira n'a nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bonya kama, a sahabaw bɛɛ bonya kama. Karisa den Karisa mago bɛ nin nafolo hakɛ in de la. A nafolo daminɛ ye 7 de k'a daminɛ an ka Mali wari dɔrɔmɛ 70 n'o ye CFA 70 k'a daminɛ 70 la 700 7000 70,000 a bɛ jɔ yen de. Nka n'i ye garijɛgɛ wɛrɛ ye o kɔfɛ min t'o fana ye o bɛ bɔ ala la. Nka n'i y'a ye fana i garijɛgɛ ma se nin fana sɔrɔli ma o b'a yira k'a fɔ kɛko kelen tɛ e ɲɛ, i bɛ segin a ka ko kura, i b'a kɛ o cogo la fo siɲɛ 3 i bɛna ɲɛ dɔ sɔrɔ ala nafolo ko la. N'i y'a saraka nin saraka cogo la n'i ba tɔgɔ n'i yɛrɛ tɔgɔ ni hɛrɛ sɔrɔli ye i b'a bila anw fɛ yan fɛn dɔ b'an fɛ yan an b'a fɔ ko barada n'o ye tewuli barada ye. I bɛ ji k'a la k'a bila o kɔnɔ dɔw ka jamana ka cafetière walama i b'a bila minɛn dɔ kɔnɔ ka ji k'a la k'a sigi tasuma sanfɛ o bɛ kayi sanfɛ n'an balabalala i b'a ta i b'a munumunu i tigɛ kɔnɔ i b'a fɔ ala e min ye nin sɛfan in don ne Karisa den Karisa garijɛgɛ la, ala ne ye nafolo ko min fɔ nin turabu in sanfɛ ala n b'i deli i ka ala kama i ka nafolo in don ne Karisa garijɛgɛ la n k'a dun. Nin wulibali ye dɛ, n'i nin kɛ ko bɛɛ tɛ tiɲɛ ye wa ko bɛɛ fɛnɛ tɛ nkalon ye. An yɛrɛ y'a kɛ k'a ye kosɛbɛ k'an to tunga la an y'a kɛ k'a ye wa k'an to Mali fɛnɛ kɔnɔ an y'a kɛ k'a ye. A ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ yanni tile ka bɔ. I bɛ jamana min kɛ yanni tile ka bɔ i bɛ nin kɛ i b'a dun i b'a fara fili sira kan, a ji tɔ i b'o mun i fari la. Ji tɔ in ye jumɛn ye? I y'a balabala ni ji min ye i b'o mun i fari la. N m'a fɔ k'i sigi k'i bolo la sisan k'i sa baara kɛ dɛ, e ka taa i ka mouvement kɛ tan yan'o tile bɛ taa ban ka don tile wɛrɛ kɔnɔ ni min bɔra la i k'an wele o tuma na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ, ala ka barika don an na. An ka nin jɛmukan in sigilen tɛ foyi ye fɔ alakiramandenw bɛ se ka b'u ka kɔnɔnafili kɔnɔ cogo min na. Mɔgɔ o mɔgɔ ni haji dɔ de b'i la min tɛ se ka lakale danfɛn ye n'i y'a fɔ an ye n'an bɛ se an b'i dɛmɛ n'an tɛ se an b'i labila i bɛ taa sira wɛrɛ fɛ i bɛ se yɔrɔ min na. N b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد سابق للخلق نوره محمد رسول الله ورحمة للعالمين ظهوره لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.